Ye suratu Shu'ara ye suratu Shu'ara ale Qur'an sura 26 binani ni wolofilana don jigili la ayan 220 kelema bakilin 722 harfu baduru ani 5 ani 10 ani wolofila ale sura akajan don بسم الله الرحمن الرحيم الله أعلم بمراده بذلك تلك ni aya nunu ayatul kitabi ninde kitabu ka ayawi mubin ni oye bangali baye cheni galon na ko bonyonna la'allaka adola imam lamini akhirun nafsaka yere halaki baye alla yakunu ni magan gafiru mage mu'minina limna jonye kani yere senge ka hame foki pasa adiso belasa nasa na ya unja nazul ayatan ambe kaba ko jigi alayhim magan gauka min as-samai kabo sanfe sallallahu ukambe laba ukaba ko nye khadina majige bawi وما ياتيهم من ذكر qur'ana ko felicity na من uma الرحمن kabo hine masayru محدث ni okura kura lembi utlola إلا كانوا fugake مردين ko di bawi عنهم kabama وقد كذبوا ko mudasin qur'ana ti fen sindile de ay ngabi kuraya ulutlola nam وقد كذبوا baadu ngalon tigiyara سيأتيهم أنباء ما wajibi fen kibariyahu bina uma كانوا no kera يستهزئون no be yele bonna به no ye ولو يرون yala uluma fuleligi dewa الأرض katoro duguma koloma كم joli joli do أنبتنا nanye faleninge فيها dugolo inna من كل زوج kamini noni yabbela jelenna كريم no kanyi إن الآيات igado dallu yabe في ذلك ufole na ala ka sebaya kan وما كان أكثرهم mauson jaman make مؤمنين limana jonya ala ka donina وإن ربك imma لهو ale tigitigi العزيز ale de se masa ni foita kenye الرحيم ale de hini baye ni limana jonye وإذ e ka tuma taasi ke kibara fo ka mɔgɔw ye نادى ربك موسى tuma min ni e ma ye musa wele أن su min ni musa ye tasuma ni jiri ye an awa wele ni ninnu de ائت القوم ina mɔgɔw ma الظالمين n'olu ye ndonikɛlaw ye قوم فرعون firawuna ka maaw de ko do ألا يتقون yala u tɛ siran ala ɲɛ wa قال musa ko ربي ya ne ma إني ne أخاف n bɛ siran أن يكذبون ko kana na nkalontigiya صديق صدري disi kana na koron ولا تلق لساني ninkun kana na dɛsɛ ka labila فارسل nam e ka cili kɛ إلى هارون ka da n balimakɛ haruna ma ka fara n kan ولهم ذنب junubi b'u ye علي ne ka ni ne kuti ka in faga u ka denmisɛn dɔ bɛ yen o sara ne bolo فأخاف ne bi siran أن u يقتلوني kana na n faga قال Allahu ta'ala ko كلا fagali ko kuma dabila فاذهبا e ni balimakɛ bɛɛ lajɛlen ka taga بآياتنا n'an ka ayaw ye إنا anw معكم mustami'una anw ye lamɛnnibagaw de ye معكم ka fara u kan فأتيا فرعون aw fila kana firawuna ma فقولا aw fila k'a fɔ إنا anw رسول رب anw ye العالمين danfɛnw daba ma ka ciden de ye ka t'i ma أن an ko de أرسل معنا e بني ka israɛla denw labila معنا ka fara anw ka taa sami قال
Firawunu ko Musa ma alam nurabbika yala anw ma e lamɔ wa fina a sɔrɔ san kelen kɛ joli la da la alam nurabbika a mɛnna a ma sɔn k'a bisimila dalasigibaa taara fɔ Firawuna ye ko maa dɔ bɛ yan ko a bɛ k'a fɔ ko ale yɛrɛ rasulula rabbil alamina ye de laban na Firawuna ko ko a tɛ diɲɛ ye saba a ye diɲɛ ka don an ka yɛlɛ la a ye ɲɛnajɛkɛlaw wele n'a donna an bɛ yɛlɛ la Musa ni Haruna donna Firawuna kan u ye Firawuna sɔrɔ a kɛlen bɛ ka wara dɔw labɔ kabini warabaw la ani waranikalaw la ani jaramanganaw la a bɛ ka ɲɛnajɛw kan kumana a ka xidimalibaw siranna o kana na Musa ni Haruna minɛ u y'u teliya ka tɛrɛ u ma o yɔrɔ bɛɛ waraw y'u teliya ka tɛrɛ Musa ma ani Haruna u komasera u b'u sentegew nɔ u bɛ k'u tamandaw nɔrɔ ni Musa ni Haruna worow ye Firawuna kabakɔra o de la a ko ma antuma aw fila ye mun ye ma anta ni mɔgɔ k'i mɛn ko ma anta o kɔrɔ ye i nana mun na i bɛ baarada jumɛn na n'a ko man anta i b'i yɛrɛ fɔ i y'a faamu n'a ko ma anta i b'a fɔ ana tilimizun i bɛ ana mudarasun i bɛ ana kakada i ye min ye i b'o de fɔ quoi ma anta i ye mun ye man anta e jɔn ye mais yan nɔ Firawuna y'u ɲininka ko ma antuma aw ye mun ye qala u ko inna rasulu rabbil alamin anw ye rabbul alamin ka cidenw de ye fa'arafa Musa a ko ka bɔ min a ye an ye jɔ Musa la e tɛ Musa ye ne ka denmisɛn tɛ ye a ye Musa dɔn parce que Musa lamɔna a bolo kabini ta fitinin bɛ Firawuna bolo faqala Musa ko alam nurabbika fina walidan nam yala an ma e lamɔ wa an ka du kɔnɔnaw la i denmisɛn ncinin nama wala bisa e mɛnna anw na kabini i si la san 30 la i bɛ ne ka finiw dɔn i bɛ yɛlɛ n ka fɛnw kan u bɛ wele ko ne denkɛ i ka baara cɛjugu kɛ baara min n'i y'o kɛ n'o ye maafa ye e maafala in e de bɛ ne jɔ ko ye rasulula rabbil alamina ye k'a sɔrɔ e bɛ wele nakaribagaw ye ne ka nɛɛmaw la ne ye ɲuman min k'i ye n fisiringaliya de Musa ko ne y'o baara in kɛ o kɛ kuma fɛ a y'a sɔrɔ ne n bɛ wele filibantiw de ka bɔ fɛn ma ni Ala bɛna o di ma kabini dɔɔni ni kɛra la ne yɛrɛ hakili tun tɛ nin na k'a fɔ Ala bɛna nin kɛ mais o dɔɔni kama o kɛra ne bolo bari ka sababu kɛ a kun ye maaw kɛ jɔnw de ye hɔrɔn k'olu jɔnya mina vraiment fana an yɛrɛ de fatɔla de ni erreur y'an sɔrɔ o t'a nɔ ye dɛ n'an n bolila aw ɲɛ tuma min ni siranna aw ɲɛ ne ma ye sɔnni kɛ n ma kiiri dɔɔni na a ye n kɛ kiraw dɔ ye a ko o laban in de tun ka gɛlɛ a y'o jaabi watilika o don min fana y'o ye n'o ye lamɔni ko kibaruya min fana n'i bɛ k'a fɔ o ye nɛɛma de ye ne bɛ ka o kunnada ne kan mun y'o se ne ma di mun ye ne ka lamɔni se e ka du kɔnɔ ma e yɛrɛ i n'o don ale Firawuna de y'a tɔ ni Musa nana lamɔ Firawuna ka sɔn n'o tɛ Musa fa n'a ba ma dɛsɛ Musa kɔrɔ ale de ye maaw bila k'u ka taa Musa faga a yɛrɛ ɲinitɔla de n'u y'a fili baji la ni baji nana n'a ye ka na n'a ye ale yɛrɛ fɛ yen ni Ala ko a bɛ min kɛ ale ɲɛna ko balicogo b'o la
a bɛ ka maaw bila ka maaw den k'u bila ka mɔgɔ min faga de ala y'o de sama ka na ale yɛrɛ ma ale k'a lamɔ diyagoya la hali n'a ma diya ye an a sɔrɔla ninnu de fɛ ne Israɛla denw kɛ jɔnw ye n'o ye ne kɛ kabila mɔgɔw ye i y'olu kɛ jɔnw ye o de ye ne ka lamuni s'i ma Firawunu kɔ o la Arabul alamina yɛrɛ ye mun de fɛn si ye danfɛnw daba mama ye mun fɛn si don kabako ale b'a fɛ de ko k'a fɔ ko nɛgɛ don wala fara don wala zira don wala diɲɛ don wala naɲɔ qala Musa ko rabbus samawati sangabaw dabama don ani dugumakolo ani fɛn min bainahuma n'o bɛ sankolo ni dugukolo cɛ kuntum ni aw kɛra muqinina danganiyabagaw ye Firawunu kɔ liman mɔgɔw ma hawlahu minnu b'a kɛrɛfɛ ka mina ka mɔgɔ kɔrɔtalenw na la tastami'una a tɛ lamini kɛ wa qala ale ko Rabbul alamina alamina ye fɛn bɛɛ de ye sankolo b'a la dugumakolo b'a la fɛn min b'o ni ɲɔgɔn cɛ o b'a la ne ko n ko o tuma na a yɛlɛ Rabbul alamina ye mun ye ne bɛ ka ɲininka de ko yɛlɛ rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma ye mun ye o kɔrɔ kuma in kɔrɔ o de ye quoi parce que ale bolo o bɛɛ de ye alamina ye ne bɛ ka ɲininka ko yɛlɛ o kɔrɔ ye min ye mais ale bɛ ka alamina de détailler ne ye bon ale bolo a bɛ ka maaw lasomi ko ale bɛ ka ɲininkali min kɛ ani nin bɛ ka jaabi min di ko fɛn kelenw tɛ bon n'i ye maa ɲininka n'a tigi jaabi i ka ɲininka fɛn na a bɛ ka kuma wɛrɛ fɔ min t'o ye bon o bɛ kɔrɔli ka taa fatɔya de ma a bɛ ɲini de ka fɔ a ka maaw ye ko a hakili man ɲi quoi a bɛ k'o de kekuyatɔ fɔ ko yɛrɛ a tulo t'a la o t'a dan ye qala Musa ko ma rabbukum aw ma de Alahu ye rabbu ani abaikum aw faw ma alawwalina ni o ye fa fɔlɔ ye qala Firawuna dusu bɔra kɛ a ko anw yɛrɛ ye alamina dɔ ye halisa i bɛ ka alamina de daɲini ne ye wa qala a ko Firawunu ko inna rasulakum i k'a dɔn k'a fɔ a ka kira alladhi kira min ursila ni a ko k'u y'a ci ilaykum ka na aw ma lamajnunun walahi fato don n'i y'a ɲininka min na t'o jaabi Musa ko rabbul mashriqi koron ma de Rabbul alamina ye wal maghribi ani tilebin ma de Rabbul alamina ye ani fɛn min bainahuma n'o bɛ kɔrɔn ni tilebi cɛ in kuntum ni aw kɛra n'a bɛ hakili naam Firawunu ko wallahi ni i ye ma sumina n'o ye ne tana ye ne bɛ laban ka e kɛ kasolamɔgɔw dɔ ye ale ka kaso kun ka gɛlɛn kosɛbɛ a bɛ dingɛ de siɲɛ dugukolo jukɔrɔ k'i bila yɔrɔ la maa t'i mɛn maa t'i ye i tɛ maa mɛn i tɛ maa ye walima a bɛ tasuma gɔrɔn i kɔrɔ walima a bɛ siri gunguru la naam Musa ko a ma hali ni ne nan'i ma ni fɛn ye ni o bangalen don Firawunu ko Musa ma i na n'i ka fɛn bangalen ye n'i kɛra tiɲɛfɔlaw dɔ ye Musa y'a ka bere bila i taara sɔrɔ bere in ngɔrɔngɔ dɔ a bangalen don Musa y'a bolo bɔ i taara sɔrɔ bolo in a jɛlen dɔ filɛlikɛlaw ye Firawunu kɔ jamakulu ma minnu b'a kɛrɛfɛ i k'a dɔn nin kɔrɔ tɛ bɔla don a dɔnnangana don a b'a laɲini de a ka aw labɔ ka bɔ a ka dugukolo la n'a ka kɔrɔtɛ ye mun fɛn dɔn n'a b'a yamariyaw la u kɔ e k'a ka ko ɲɛmajɔ a ko k'o yakaru a
ana balmake والوسط ika cibila بالمدائن dugula hasirina dala jeli kelawla ياتوك bina ima بكل ni سحار korte donna babbela jelenye عليم korte bona korte kerna ba bela jelenye alimina donna nganaye وجمع ye سارة korte bolaw fara ɲɔgɔnga بميقات يوم don wagati ye ni o dɔnnen dɔ وقيل u kɔ للناس maaw ma هل أنتم yala aw bɛ fara ɲɔgɔn kan wa لنا a dɔw la anw نتبع an السحرة bɛ tugu kɔrɔtɛ bɔlaw kɔ إن كانوا ni kɔrɔtɛ bɔlaw kɛra olu tigitigi غالبين sebaw ye فلما tuma min يا ni سحرة kɔrɔtɛ bɔlaw nana قالوا u kɔ فرعون firawuna ma أئن العجر an b'a dɔn sara bi sɔn ka kɛ لنا an ye ni anw kɛra نحن anw tigitigi الغالبين setigiw ye قال firawunu kɔ نعم kosɛbɛ وإنكم bari aw إذن aw se kuma fɛ لمن المقربين aw bɛ wele an ma surun dɔ ye bɛɛ bɛ wuli k'aw de to yan nɔ bɛɛ bɛ n'aw sɔrɔ yan nɔ قال لهم موسى musa ko ma ألقوا ما a ye fɛn fili أنتم ni aw ye o filibagaw ye فألقوا u ye fa alqaw hibalahum y'u ka juru ninnu fili عصيهم an n'u ka berew u وقالوا kɔ بعزة فرعون an y'a kɛ ni firawuna ka bonya de ye إنا anw tigitigi الغالبون anw de ye sebagaw ye فألقى موسى عصاه silamɛya la fɛn fɛn bɛ batu ala tana la komi n'a fɔ boliw fɛn jasilenw ka ala deli ni o tɔgɔ ye tan nɔ ti bɛn bi izati fulani k'a sɔrɔ a tigi tɛ la fil iri wala fil nafir ala dunke tɛ a ti bɛn fɛn fɛn bɛ batu ni ala tɛ boliw k'a fɔ n bɛ nin kɛ ni boli ka taa masina bonya ye i ye boli bonya i k'a fɛyara nam ألقى موسى عصاه musa y'a ka bere bila فإذا i هي taara sɔrɔ bere in i taara sɔrɔ bere in تلقف a ما bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen calon calon k'a bɛ kunun يافكون n'u bɛ k'o pɔrɔgɔ kan فألقي u السحرة ye suruji benbagaw bi u tɛnw kan ساجدين u ye kɔrɔtɛbɔlaw bi u tɛnw kan ساجدين sujudi benbagaw ye قالوا kɔrɔtɛbɔlaw ko آمنا anw limaniyara رب العالمين ni danfɛnw daba ma ye رب موسى musa ma de ko do هارون ani haruna قال firawunu ko آمنتم yala aw limaniyara wa له musa ye قبل أن ka kɔ ninnu ɲɛ أذن adana ni ne firawuna bi jɛn لكم aw ma إنه i k'a dɔn musa in كبيركم aw la kɔrɔbalen do الذي kɔrɔbalen min علمكم n'a y'aw السحر kalan kɔrɔtɛ la فلسوف sɔɔni تعلمون fɛn min bɛ aw sɔrɔ aw bɛna dɔn لأقطعن أيديكم walahi n bɛna bolow tigɛ tigɛ وأرجلكم a n'a senw من kabini خلاف fɛnkoɲɔgɔnya la n ولأصلبنكم bɛna aw dulon أجمعين a bɛɛ lajɛlen u قالوا ko لا ضير toro t'a la إنا anw منقلبون ye seginbagaw ye ka na an mama إنا anw نطمع b'a nata أن يغفر ربنا an ma ka yafa لنا an ma خطايانا an ka filima ko la أن ka daa kan كنا ni anw kɛra أول المؤمنين limaniya fɔlɔ y'an ka waati la وأوحينا n'an an ye waayi di إلى موسى ka tɔrɔ musa ma أن an ko de i ka taama عبادي ni ne ka jɔnw ye إنكم aw متبعون batulen do فأرسل فرعون firawuna ye ci bila في المدائن duguw la حاشرين dalajelikɛlaw la إن i هؤلاء k'a dɔn k'a fɔ ninnu لشرذمة jama dɔgɔmanin dɔn u قليلون ka dɔgɔ kojugu وإنهم bari u kun tɛ wa kanu 600,000 wa 70,000 ba 600 ani ba 70 firawuna dun ka kɛlɛ ɲɛbila dama o ye ba 700 ye ɲɛbila dama nam وإنهم لا وإنهم wa innahum i k'a dɔn k'a fɔ musa ka maa ninnu لغائظون mɔni donbaga de y'u ye an na وإنا anw لجميع anw ye maa jamakulu ka filenw ye حذرون an developelen don an kunkolo yɛlɛlen don an kunkolo yɛlɛlen don an bɛ min dɔn musa t'a ɲɔgɔn dɔn فأخرجناهم
fa akhrajnahum aw ye firawna la ka ulabo من جنات ka bɔ naaxula وعيون ani jiɲɛw la وكنوز ani sanu dingɛw na ومقام ani sigiyɔrɔw la n'o ka ɲi a labanna ala ta de la firawuna ka fanga a kɛra fu ye a bolo a y'a yɛrɛ ɲini kadhalika o lawuli cogo in na أورثناها بني anw ye dugukolo in tiɲɛ di israɛla denw ma فاتبعوهم u tugur'u kɔ مشرقين tile bɔ waati la فلما tuma min ترى ni الجمعان jamakolo fila ye ɲɔgɔn ye قال أصحاب موسى musa ka jama ko إنا i k'a dɔn anw لمدركون k'u bɛna kɛana de u bɛna kwana de قال musa ko كلا a ye kuliko kuma to yen إن معي ربي ne ma bɛ fara n kan يهدين a bɛna n gana ka sira jira n na san nɔ وأوحينا an ye waayi di إلى موسى ka taa musa ma أن an kɔ de اضرب e ka baji البحر gosi n'i ka bere فانفلق baji in cira sira tan ni fila ye وكان كل فرق jamakolo bɛɛ lajɛlen kɛ walima fakana kolo firikin a kunkurun bɛɛ lajɛlen kɛra komi i n'a fɔ kulu de n'o ka bɔn وأذلفنا الآخرين أن يدون نجري ثم ينينو أن موسى كيسي أن ما منو نوفر لهم بموسى كان بلا جلي كسجين أن يدون تجلا يكادو دلوبي وفرعون لك وطولي لجلا أن موسى كيسي لا nga uson jama make liman ya jonye imma ale tigitigi ale de se masai ale de hine baye me ka subun hajjaji ko tuma mini misran dugu dayli misran ga nana kadro sayyidina amr ibn al-asima tuma mi ni kalo mi na fo mako bu ona ko butiga ko kalo do todo ko nyemo igado lada be an ganin goyi ati boli fiu fo o lada de ka boli وقال لهم akuma o lada jumayi فقالوا إن ko كان لسنتي ninin kalo sultan filana kera تعتقلوا من هذا nam الشارع amba sizi katoro bogotigini do ma min ma furufolo aba amida mina fana bala وحملنا ka a fana bala jin akmana mbe masuru doni on bogotigi nga والشياب ani finiw أفضل ما min gagne ko sobe ثم ألقينا ko fe في ambistro هذا ka fili nin ko ngono فقال لهم أمر amru mlawasiko uma هذا لا يكون في nintike الإسلام silamayala ka jison ne aramaden otike silamayala وإن الإسلام silamayala لا la يهدم sonni ما tibe قبله. aya fam sonni ti silamaya fanshi sonni tibe ne ma ko ni kɛra silamɛ dɔrɔn a ti bɛn i ka sɔnni kɛ bilen fɛn fɛn ye sɔnni kɛ fɛn ye i b'a bɛɛ lajɛlen to yen o de kosɔn an bɛ kangaramada kɛ waati bɛɛ lajɛlen na minnu bɛ taa yɛlɛ jinɛ la u ka a dabila bari sɔnni dun ti kɛ silamɛya la n'i yɛlɛnna jinɛ la dɔrɔn o kɔrɔ ye k'i sɔnna ka fɛn wɛrɛ batu min tɛ ala ye i sɔnna ka boli sɔn ɔ boli sɔn dun o ti bɛn silamɛya la cogo si la musala foyi t'a la voilà وإن الإسلام لا يهدم ما قبله silamɛya bɛ fɛn gari ka bɔ yen nɔ min bɛ a ɲɛ فأقاموا بأونة o kumana i k'a dɔn nin hakilila in fana silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ nin de kan ka fɛn kɔrɔ sɔn min tɛ ala ye i k'a dɔn k'a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ nin de kan silamɛ taabolo bɛɛ lajɛlen i y'a dɔn silamɛ taabolo ka ca nka taabolo in bɛɛ lajɛlen jɔnni ye silamɛ ye ni mɔgɔ o mɔgɔ ko a da la ko la ilaha illallahu muhammadu rasulullahi a bɛ fɔ o tigilamaa de ma ko silamɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nin fɔ silamɛ o kɛra silamɛ ye o de kosɔn ɲininkali kɛnɛw kan waati bɛɛ u bɛ ɲininkaliw kɛ ko yala siyaw bɛ cogo di siyaw ye silamɛ ye wa sunnaw ɲininka wala siyaw ye silamɛ ye wa o dɔnnikɛla sentɛgɛ sabatilen bɛɛ lajɛlen bɛ jaabi de sunnaw ye siyaw ye silamɛw de an ni u ma ɲɔgɔn faamu taabolo dɔw de la n'o tɛ an bɛɛ de bɛ seli ka taa kibula kelen ma n'o ye alikaba ye an bɛɛ bɛ ɲɛsin ka taa kibula kelen ma o ye alikaba ye
an bɛɛ bɛ dakurunya kelen de fɔ o de ye an ka diina donkan ye ni o ye la ilaha illallah ye a banna n'a bɛ ten i tɛ sɔnni kɛ bon min ye komi n'a fɔ ko ka min ye masala minnu bɛ dilan ni jurali ye komi a b'o kalama cogo min ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam kuntu nahaytukum an ziyaratul qubur fazuruha fa innaha tuzakirukum al-akhirah a ko n kun y'aw bali ka bɔ kaburu jurali ma silamɛya kun fɔlɔ komi a b'a kalama cogo min ala kɛra san 10 kɛ a bɛ ka tawhidi sabati maaw dusukun na ala ka kɛlɛbantiya a bɛ k'o de sabati maaw dusukun na a ye sigi min kɛ Makan a y'o fanba bɛɛ lajɛlen kɛ o de la Makan sɔrɔ fana o fana caman bi banba min kan o ye tawhidi sabatili de ye a b'a dusukun na mais tuma min ni tawhidi faamuna ni a sabatira dusukun na tuma min o tuma na alakira sallallahu alaihi wasallam silamɛya ye fɛn minnu daga silamɛya ye fɛn minnu kɛ fɛn fasanti ye n'a kun ye barasi bila olu ɲɛ fɔlɔ yanni maaw k'a faamu o tuma na a sɔrɔla ka sira di olu ka kɛ donc sisan kaburu jurali o bɛ bɛn o ye fɛn ɲinini ye sunna fana don alakira sallallahu alaihi wasallam su o su dugu mana tila a kun bɛ bɔ ka taa Baqi al-Gharqad ne ye Madina ka kaburu don ye ka taa jurali kɛ n'a bɛ don kaburu don na duwawu dɔw bɛ yen nɔ a bɛ o fɔ o de ye ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa ashhadu anna muhammadar rasulullah o tuma na a bɛ sɔrɔ ka duwawu kɛ su ninnu bɛɛ lajɛlen ye a bɛ duwawu kɛ su ye kaburu bɛ jura ten nɔ bi adabin i b'a kɛ ni ladamu ye i b'a kɛ ni bonya ye bon ni maa min yɛrɛ fana ala deli i yɛrɛ ye o yɔrɔ la baasi t'a la ka ala deli i yɛrɛ ye baasi t'a la ni maa min yɛrɛ ala deli ala n b'a ɲini i fɛ ni n kun y'i ka mɔgɔba dɔ ye ne y'a kanu e jate kama n b'a ɲini i fɛ ni nin barika ye bonya min bɛ nin bolo i yɔrɔ n b'a ɲini i fɛ ni o ye ani kanu min bɛ ne bolo ka sɔrɔ ne ma n b'a ɲini i fɛ n'o ye ko ala deli n'o ye baasi foyi t'o la i y'a faamu donc o tɛ su batuli ye de komi a b'a kalama cogo min dɔnnikɛla dɔw bɛ yen nɔ olu ko ko ayi ko cɛ man ɲi nka baasi foyi t'a la nka su batuli fana tɛ nka mɔgɔ m'a fɔ ko yɛrɛ ye musirikiya ye de ayi dɔnnikɛla sentigɛ sabatilen foyi tɛ yen nɔ min k'o ye musirikiya ye voilà non فأقاموا بعونة te ko o kumana ka ji sɔn k'o ti bɛn nin ye ji sɔnni de ye ji ti sɔn dugu ti sɔn wa foyi ti sɔn naam فأقاموا u ye bonatu kalo kɛ ana naam kalo saba a ye kalo saba ka tugu ɲɔgɔn na u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ لا يجري قليلا ولا كثيرا ji in jɔra pewu misirankaw dun ka balo dulonnen bɛ ni ji in bɔli de ye ni ji in jɔra bɛ ko bɛ gɛlɛya olu bolo لا يجري قليلا naam لا يجري قليلا ولا a ti boli a cinin ti boli a caman yɛrɛ ti fana ti boli u hamina misirankaw yɛrɛ hamina ko u b'a fɛ ka yen bila tuma min ni Amr ibn al-As y'o ye a ye lettre sɛbɛn ka dɔrɔn Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab ma Ala ma jɛnɛ ka b'a ma فأعلمه a ye بالقصة kibaruya ɲɛfɔ a ye فكتب إليه Umaru ye lettre sɛbɛn ka dɔrɔn a ma إنك i bɛnna sababa ma i ye fɛn min kɛ a ɲɛna وإني بعثت nka إليك ne ye sɛbɛnbulu ci ka t'i ma في داخل nka kitabu in kɔnɔ فألقاها في النيل ni i y'o sɛbɛnbulu in ye a b'a fili ji in kɔnɔ إذا أتى كتابي ni n ka kitabu nani ma فلما قدم كتاب tuma min ni Umaru ka kitabu nana ka dɔrɔn Amr ibn al-As ma أخذ a ye sɛbɛnbulu minɛ a y'a dayɛlɛ فإذا فيها a y'a sɔrɔ min b'a kɔnɔ a bɔra Ala ka jɔn yɔrɔ Umar ibn al-Khattab Umar Amir al-Mu'minin إلى النيل ka مصر dɔrɔn Misra ka Nilu ma أما بعد ninnu tɛmɛnen kɔ فإن كنت fa in kunti ni e kɛra إنما i تجري bɛ boli de min qibali ki i yɛrɛ fan fɛ فلا i تجري kana boli de إن كان الله الواحد القهار ni Ala kɛra Ala de kɛra Ala min ye masa kelen ye Ala min ye karabali masa ye هو الذي n'o de يجري bɛ laboli فنسأل الله o tuma na an bɛ Ala ba kelen in deli min ye karabali masa ye a k'i laboli فألقى a البتاعة ye sɛbɛnbulu in fili في النيل ji in na قبل ka kɔn u ka salibu dɔn ye ni tile kelen ye u dugu jɛra وقد زاد في تلك a b'a الليلة ti 16 e k'a dɔn ko ji yɛlɛnna ni nɔngɔɲɔ 16 ye الله أكبر وقضى الله تلك Ala ye o laada jugu in tigɛ bisimilahi
إبراهيم ega ibrahima ka kibaru kala عليهم maganga uga tumami قال ni ibrahim go أبيه afama وقومه anaga muuma ما تعبدون aw be munde batu قالوا uko نعبد أصناما ambe bolude batu ونظل ambe tle oye akifina poromba ya ka ambam borode kande قال ibrahim go هل يسمعونكم yala aw be ka nin femi batu tanno ube aw mewa إذ tumami تدعون nabu wele أو ينفعونكم yelo ba nafade أو يضرون na yu batu olu ba toro de na mu batu قالوا uko بل a abla amma obe jati minala de وجدنا آباءنا an y'an faw de sɔrɔ كذلك o cogoya in na o يفعلون bɛ baara kɛ قال ibrahim ko أفرأيتم ما a ye n kibaruya fɛn na كنتم n'aw kɛra تعبدون n'a b'aw batu أنتم aw yɛrɛw وآباؤكم a n'a faw الأقدمون n'o ye fakorow ye فإنهم aw ka batufɛn ninnu عدو a bɛɛ ye jugu kelen de لي ne إلا رب n العالمين tɛ batufɛn foyi batufɛn bɛɛ lajɛlen ala tana ye a bɛɛ ye ne jugu ye fo ala kelen pewu arabul alamina kelen pewu الذي danfɛnw daba ma alladhi o ma min خلقني n'a ye ne da فهو ale daba ma ɲi يهديني ale de bɛ ne kanda والذي ani daba ma min هو ale يطعمني n'a bɛ ne dumuni ويسقي a bɛ min ji la وإذا مرضت ni n banana yɛrɛ فهو ale daba ma ɲi يشفيني a bɛ n kɛnɛya والذي ani daba ma min يميتني n'a bɛ n faga ثم ka segin يحييني a bɛ n ɲɛnamaya والذي ani daba ma min أطمع ni ne bɛ a jigiya أن يغفر a خطيئتي kan ka filima ko yafa لي n ma يوم الدين barajili dɔn na ربي yanni ma هب e ka hab hukuman e ka dɔnni di ne ma خالقني i ka n bɛ ɲɔgɔnya ni maa ɲumanw ye وجعل لسان صدق hab hukuman dɔnni di ma dɔnni kiiri dɔnni i k'o di ne ma i ka n bɛ ɲɔgɔnya ni maa ɲumanw ye baara la walima arijana darajaw la naam ala k'an fara maa ɲumanw kan وجعل لسان صدق e ka tiɲɛ nɛnkun kɛ ne إلى آخرين jamana laban mɔgɔw la bɛɛ ka ne tɔgɔ duman fɔ fo ka diɲɛ wuli a dun kɛra ten de wallahi ala ye sɔnni di ibrahima de maa bɛɛ tɛ nin sɔrɔ de bɛɛ lajɛlen ko ko ibrahima tun b'ale ka diinɛ kan yahudiw ko kana yahudiyan nasara ko kana nasraniyan naam وجعلني i ka ne kɛ من ورثة الجنة ne mɛ kɛ arijana so tiɲɛtabagaw dɔ ye واغفر e ka yafa لأبي ne fa ma إنه bari ne fa ale kɛra filibantiw dɔ ye ka tuubi minɛ a bolo ولا تخزني nin kelen nin sa ko ni y'a fɛ deli nin ma sira sɔrɔ e kana ne maloya de يوم dɔn min n'u b'u kunu o dɔn na u bɛ maaw kunu dɔn min kana lamaloya o dɔn na de يوم ala ko a jo do de ka ala deli ko ala kana ale lamaloya k'ale labila o dɔn na ala kana n si lamaloya o ye dɔn de la yanfa'u maalun dɔn min ni nafolo tɛ nafa ɲɛ maa ye ولا بنون n ye patron ye n ye milliardaire ye lahara o tɛ nafa ɲɛ wala banuna denkɛ ka ca f'u bɛ sigi ka lamini o joda tɛ lahara إلا من fo maa min أتى الله n'o nana ala ma بقلب ne dusukun ye n'o dusukun kisilen do ka bɔ filankafoya ma ani ka bɔ nafigiya ma o ye limanajonw ka dusukun den kuma na o denw n'a ka nafolo minnu donna ala ko da fɛ o na sɔrɔ ko a nafa o donna وأزلفت o الجنة ye arijɛnɛ gere ala ɲɛ siran ye jɔnw ma وبرزت o ye الجحيم jahannama jahimu labɔ للغاوين kafiri filibantiw ye قيل u ko kafiri ninnu ma fɛn bɛ min n'aw kɛra n'a b'o batu من دون n'a الله ma kɛ ni ala ye هل ينصرونكم yala olu bɛ aw dɛmɛ de wa mun de y'aw bila ka fɛn wɛrɛ batu min ti ala ye o b'aw dɛmɛ de wa أو ينصرون walima b'u yɛrɛw dɛmɛ de ka fɛn dɔ ɲini ka bɔ aw ma فكفوا
o b'a ka hakɛ minɛ dɛ intisaru de ye ka hakɛ minɛ fakobukibu u y'u biribiri jahanama in kɔnɔna k'u bɛ ɲɔni in na kɔnɔna na ka kabba de k'i bin ɲɛda kan hum olu walghawuna wali filibantiw ani iblisu ka kɛlɛbolo minnu tugura a kɔ u bɛɛ lajɛlen jinɛw ni adamadenw na filibanti ninnu ko k'a sɔrɔ olu jahanama in kɔnɔ u b'a la ka kɛlɛ an ka lanala ye anw kɛra an kun bɛ fili de la ni o bangalen don a y'an bila retard la de a y'an bila retard la parce que sabu ke aw ko a bɛ se ko la anw y'ala to yen k'an ka bato fin na jɛ bɛ ta k'a di aw ma a tɛ a filɛ nin ka tiɲɛ bolo nin ye tuma min n'anw bɛ aw dala kɛɲɛ nin danfɛnw daba ma ye anw ma sɔn kiraw ka cikan ma an ma sɔn kiraw ka yamaruya ma an banna ala ka yamaruya n'a ka futantiya ko ma ka tugu aw kɔ a kɛ a tiɲɛna an bolo de fo yɛrɛ ma aw lafili ka bɔ kana ma fo jinukɛlaw n'o ye shetaniw ye mun de b'an ye fama lana min shafi'ina sunadonbagaw ma kɛ anw bolo de na i jago fama min shafi'ina lana sunadonbaga t'an bolo de o dɔnni kama o b'a sɔrɔ malikaw ye sunani dɔn nabiɲuman ye sunani dɔn kiraw ye sunani dɔn limana jɔnw ye sunali dɔn maa ɲumanw bɛɛ lajɛlen ye sunaliw dɔn ala ye maa dɔ kɔtɔ maa dɔ kama n ye dɔnnikɛla bɛɛ benna nin kan k'a fɔ ala bɛ mɔgɔw kɔtɔ ɲɔgɔn ye kiyama jɔ dɔn sunali dɔn sabatilen don nka sariti a bɛ kɛ limaniya jɔn de ye limaniya jɔn min y'a ka bato fin na jɛ bɛ ta k'a di ala ma a sariti o de ye dɛ imtisal awamir wa ijtinab nawahi ka tugu ala ko ka tugu a kira ko ni maa min ye baara kɛ o kɛcogo la sunadonbaw ka sunadon bɛ nafa ɲɛ o tigilamaa de ye awɔ o tɛ sunadonbaw bɛ ka jɔyɔrɔ da ka bɔ o bɛ maa caman kisi naam ala kɛra ko mɔgɔ dɔ bɛ na ko Uwaisul Qarani ko n'a kun ye sunali dɔn kabila ba fila la ko ala tun b'a ka sunadon min na k'a bɛ kisi komi n'a musilimu ye ala kala cogo min naam wala teri n'o ye teri surun ye o ma kɛ olu bolo de n'o tɛ teriw ye ɲɔgɔn nafa lahara dɔn na nka teri minnu ye ɲɔgɔn nafa o ye ala siran jɔnw de naam walaw anna karratan ni sagini kun kɛra anw ye kana diɲɛ la an kun bɛ kɛ limaniya jɔnw dɔ ye i k'a dɔn dalu bɛ Ibrahima ka nin kisa in na nka maaw sɔn caman ma kɛ limaniya jɔnw ye ma ale tigitigi ale de se masa ye ni foyi t'a kɛɲɛ ale de hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye Nuhu ka maaw nkalon tigiyara kiraw la tuma min ni n'u balima k'u ma naam iz tuma min qala akhuhum ni Nuhu ka maaw balimaw ko u ma n'o ye Nuhu ye ala tattaquna yala aw tɛ siran ala ɲɛ wa ne Nuhu ne kira de kana aw ma danayama de ye ɲɛ laseli kan n tɛ fɛn fara kan n tɛ fɛn bɔ a la n yɛrɛ ta don a la kira ka danaya do yo de hakilila min bɛ yɛrɛ la n t'o sɔrɔ a kɔnɔ ala mana min fɔ n ye n bɛ baara kɛ n'o de fattaqullaha a ye siran ala ɲɛ a ka tugun ko ne yɛrɛ tɛ aw deli kiraya laseli kan sarala ne ka sara ma kɛ o danfɛnw dabama de kan a ye siran ala ɲɛ a ka tugun ne ko o ko yala anw ka tiɲɛtigiya wa e n'i ka maaw ye wala e ka kuma ye wa naam laga e ka kumakan ye wa k'a sɔrɔ maa majigilenw de ye e batu de naam maa minnu tuguri ko a bɛ maa jasilen na ɲɛ tɛ maa sɛbɛ silami i nɔfɛ maa majigilenw i y'a faamu wa hum atiba'u rusul Hirakil a ye Abu Sufyan nin kan
ako ashrafu an-nas yatabi'unahu nam ako yala ma kurtalen debe ma kurtalen debe ala kira batuwa ibe ma majigilo ne ba batu ako ma majigilo ne ba batu ako huma atba rusul ni kira nana abaw nyina ko ma durgi batu minu bisinga godonga dola uluti godonga dola ko ay samara kolilaw sireli kelaw awa etro golo doginaw bolo la baramisen minu nte jodala ko le konga don kiraw ga inshallah nam koro ala ka ma ba ni mo ka ma batikile to mo dolo ko nam qala ne nuhugo ne ga doni munyesa ne fenye no kera no bo bar ala ka danfe undo horon tlo bile undo akmana ka fuka barada en barada majigile obe muncha ate foi jan o ka kolosili mage fo ne madega ale debu sara na sura kumba don ne make ko kumana ni ba fa nga tuigo ni ma jasilun ni murmurun ulu genga biko o ka hokko ko wuli ka biga sigirola ate ka va mo bato ko ni ka ta siginu nchela ko nu yang ko ke nyogo kasoro anga foi te fanga samara sirela nanga samara ko law ko ngo da sigolu ka chela dlangilenga chere la antisere ni ba fe anga silama ko ni bima nununge wama ana ala nuhu gonne make ni mana jonge mbaye ne make fo baba ligelade ne aga baba li bangalendo ko wallahi ni mi fara yanu wallahi ebike fara la kerun fe undoy nugo nema ne gamo yen galontiya daile neje anoluche dalilla ni kirie ikane kisi ani maminu no fara lembenga kamine limane ya jonna awnyi akisi ani maminu no fara lembaga jigangolona ni ofalembe adama deuni adama ayfenya na maula kasagi anyi to juila nunu ngisilego dalube ola nga usun jama make limane ya jonye emma ale tigitigi ale de se masaye ale de hine baye ada ka ungalon tigiyara kirawla tumami ne obalmago oma ne huduye yala aute sanalanyewa ne kira de auma dana mayenye aisranalanye aka tugunego ne rete au dele kira ya lasiliga sarala ne ga saramage wadamve undaba madeka yala obe joli dekewa yoro kordale bela jele joli kabako yalena abe tlongeni temembawe ka yelula ode masebe baraide ka sigi sira kuna ani karfura mamin metime aba kewka ko o makrofo ko lebu ka yelula akanake amany arjana janta masente nam awbe worobina usomina akomina vao awbe dumade ji labulaw woroma fo worobina mayinde worobina kay mais barka da ala nay nam ne awe minanike negosili wal mani fali awbe minanike kana gelela mawe ata musala fu daga kola hineta ala noyata la aisra alani aga tugunego aga sira masanyi masaminya au jidi ni fenye na ubodon aya waran frosedi ni baunye ani akmana dengewe ani nawe ani jinyewe ne bisra auga donga la zabanye
ni o ka bon قالوا nam ala ye nɛɛma caman de di aw ma ana bi an'amin lajidi amadakum bi an'amin بأنعام وبنين nam ma wala an'am huna بأنعام تفسير الأنعام بأنعام بدل مما قبله نعم بدل مفصل نقول قام تفسير ورد من يبي شايتان النعمة دي باني فا أو النعمة وي أفهم النعمة وي أياو جدي بيان عامي النعمة وي وبنين أني دنجي فنا النعمة ديو أو نعم وجنات أني ناغو أني جينيو إني ne bisran عليكم aw kan عذاب يوم don ka lazaba don ka ɲankata koro ne ka bɔn قالوا o kɔ adama ka kan anw bolo yala a ye wajuli kɛ wa walima kɛ minal wa'idin wajulikɛlaw dɔ ye هذا nin sɔnni fɛn ma kɛ لا خلق الأولين wala nin bagabagali fɛn ma kɛ illa khuluqul awwalin fo ma folo ka ngalon de وما نحن an ma kɛ ni ma y'an qadalenw ye كذبوا u y'an ngalon tigiya an y'u halaki i k'a dɔn dalu bɛ o fɔlen na u sɔnjaaman ma kɛ mu'minina limaniya jɔnw ye وإن ربك e ma لهو ale ye tigitigi العزيز ale de ye se masa ye الرحيم ale de ye hinɛbaa ye كذبت ثمود samudakaw ye kiraw ngalontigiya tuma min قال أخوهم no o balimagɔ o ma ne ye salihu ye ألا تتقون yala a ti siran ala ɲɛ de wa إني ne salihu in ne ye kira de ye ka na aw ma أمين danayama ye n ye فاتقوا الله a ye siran ala ɲɛ a ka tugu ne kɔ ne yɛrɛ ti aw deli kiraya laseli kan من أجر sarala ne ka sara ma kɛ على رب ko danfɛnw dabama de kan تتركون ما ya tutrakuna yɛrɛ u b'aw to yen فيما fɛn na n'o bɛ yan nɔ kabini hɛrɛw la آمنين a ba sigilenw في جنات naw la ani jiɲɛw la ani sɛnɛkɛfɛnw na ani ntamaro la o den عظيم o magamado تنهتون a bɛ leseli kɛ kabini kuluw la sow la فرحين jamanbagaw ye فاتقوا الله a ye siran ala ye a ka tugu ne kɔ a ti to tan dɛ ayi n'i bɛ hɛrɛ la wa kana miiri k'i bɛ to ten de waati ma fɛnw dɔn ala dɔn a kɔnɔna na o la i ka hɛrɛ bɛ d'u ma ni ala ye a bɛ d'u ma ni ala de ye naam ولا تطيعوا أمر المسرفين a kana dan tɛmɛ kɛwale dunkew ka ko batu dɛ الذين dan tɛmɛ kɛwale jungo minnu n'olu bɛ tiɲɛni de kɛ الأرض dugukolo la ni kotaw ye ولا u يفسدون tɛ ɲali kɛ ni ala bato ye de o قالوا ko إنما أنت e kɔni من e bɛ wele المسحرين maa kɔrɔtɔlenw dɔ de ما أنت e ma kɛ إلا بشر fo maaninfin de مثلنا komi n'a fɔ anw yɛrɛw ɲɔgɔnna فات kafiru ka hakilila ye fatina بآية ni kabako ye إن كنت n'i kɛra من الصادقين. tiɲɛfɔlaw dɔ ye قال a ko هذه nin filɛ ناقة salihu ko nin ye ala ka ɲɔgɔmɛ ye nin ɲɔgɔmɛ de ye nin yɔrɔ min ni ji b'a ye ولكم شرب يوم dɔn ni yɔrɔ min ni ji bɛ aw fana ye معلوم n'o ye dɔndɔnnan ye ولا تمسوها a kana maga la بسوء ni kojugu ye فيأخذكم عذاب azabu yawmin don ka ɲankata bɛ aw minna عظيم ni o ye dɔnba ye فقروها u y'a faga فأصبحوا u labana nadimina nimisabagaw ye فأخذهم العذاب lankata y'u minna إن الآية i k'a dɔn dalu bɛ o foli in na an ka se kan وما كان nka o أكثرهم sɔn caman ma kɛ مؤمنين limaniya jɔnw ye وإن ربك e ma لهو ale ye tigitigi العزيز ale de ye se masa ye الرحيم ale de ye hinɛbaa ye كذبت قوم لوط loti kama n nkalontigiyara kiraw la إذ tuma min قال أخوهم ni o balimagɔ o ma لوط ne ye lutu ye لا تتقون yala aw tɛ siran ala ɲɛ wa ne lutu in لكم ne رسول kira de ka na aw ma أمين
dana ma de nye ay siran nye aga tugune ko ne da udeli kiraya la seliga sarala ne ka sarama ke ko danjo ndaba madeka yala aw bina chewmawa kaminu ko felawla ko abe damu tanoy acha jugara de duburi yere te damu ni roy muso chew duburi te damu ni roy جماعة بقى من القول نفلا دفي نام أو بفنتين خلق نام ما يودا أو يك من أزواجكم كمن أمسولا ولو نفلا ولا بل أبلا أو معودي ناوي دان سغو حلالا كان كدر حرام وكو والله نيما دبلا إلو تتغني نيما نكرلين دبلا والله بلا وانكاكي بوباودو إرفلي مو ما من بيرفلي كبدو كنو أم أمي فنا إرفلي كفرولو كان لوتو ne wallahi ne biwul komba doye au ka nimbara chejugunye ya ne ma e ka ne kisi anin dungewu kabo fema no be obara anyo lutu kisi ana dungewu obela jele fo musokoro de okera toleuna kasani anye donunu halagi anye farasanji jigi uga baba alimo ka sanji chana de dalube ola awuson jama make lemane ajonye imma ale tigi ale de se masaye ale de hine bae zimini tu dungewo kan zaba sahabu laikati zimini tu dungewo ulu ngalon tigara kirawla tumami nam ni shuaibu ko zimini tu dungewo ma ya la uti sira ala nyawa ne kira de kana auma dana ma de nye ay sira ala nye aka tugune ko ne reti awudeli kira ya la selika sarala ne ka sarama ke ko damve undaba madeka ay mure la sumali dafa aka nake na asili bawdoe ay peselige ni peselige minaye ni o jalan tlenendo na ere langolombe nyom pese agana mauna wasi uga konyewula agana chenike duguma golula chenike lawe ay sira masanye masami nyauda ani damvem no e damvem folowe uko ekoni ebe woli ma korotele undo de korte ma minu shitunu ka koma elema e uludo de e make fomba ni fide koma on yere unu nyona on yere te bisigiya on be bisigiya de doronde kamini ngalon tigela wudo e ka kungurumbi anga kabo sanfe ni kera chefala wudo ko sebiye le ka foki ko ala ichi ne ala ichi basur ko ne ala minyon galam qala shuaibu ko ya nema arabiya nema ale de don gelay ni fenye na bu bara ya ngalon tigiya don gal azab yawmina fa akhadhahum azab yawmin zullati kabasendo ngalazaba yumina igado kabasendo ngalazaba alekera donga yangataye nogabo kabasendo sanfi don uka yangata ko de usul ko amajari
إن الآية دلوا في ذلك ولا وما كان لا أكثرهم أسون جاما مكي لمن يجوني وإن ربك إما لهو عليه تيجي العزيز عليه ده مساي الرحيم عليه ده هنا باي وإنه إيجاد قرآني لتنزيل رب العالمين دام في اندبا مكا جينيندو نزل الروح ni الأمين nazala ruhu ni inde jigina bi ni qur'ane alamin no dana ni yo jibril ye على قلبك idisukunga yala sa enake المنذرين baba ali baudo بلسان ni nengunye ni arabukaye ni obangale do إنه ikado gafo qur'ane لفي الزبر la fi zaburi lawwalina qur'ana be ma folo ka gabe konnana awalam yakun أولم يكن an yala nunu makewa لهم ay maganga wiye آية tamansi anga sega يعلمه ulama bani israil ni israila ka israila den ngadun gelaw ye qur'ana don anu muhammad don na yalo mo sakaba koy wo sar dalwe bari ka sabage abdullah ibn salam lukum be muhammad don ku ba don ga zamalu den ko bari muso be min ge dibi lawlu to kalama nam ولو نزلنا nan gunye qur'ana jigi على بعض الأعجمين kam fam bali fola do kan فقرأه la jami de min ga kanti fam arab kefe e fo go ajami e se ke faraje do hala jele me ke te arabu yele ka comme tuwawu ka kan ajami de wala mais tumado lang on be ajami faram facer aswadi de faranfinka okoro e kan ga ni arab kante okoro ti ku farika fi nam فقرأه na ya kala عليهم ugan ما كانوا maganga kundige limane bawe na sabu arasisa me maganga bulu ani arabu bulu onyo onte ma bulu كذلك surtout franfi te fo fulfoi na kunya soro ko na ni camera de minti arab kan don ko tiso menana na arab kan e preuve de no ma songo no bana de don nam كذلك joende la سلكناه ni ladon nin joala salakina anye qur'ana indon في قلوب المجرمين junube kela udusukunna لا يؤمنون uteli mania به nai حتى يروا العذاب ukalla zabadi الأليم min toroka bon يأتيهم la zaba imbina uma بغتة chunina وهم kasrulu لا يشعرون uti ana wakati don ويقولوا ubafo هل نحن yala an منذرون an ma ba ba lewnyewa أفيستعجلون ya wala nahnu mudharun an ma makono newnyewa أفيستعجلون nam afa yastajilu yalo ulubi korto dewa بعذابنا an galla zaba koro أفرأيت ikane kibaruya متانا ni nyudam سنين sanyi digawla ثم kasagi جاءهم ni ما fen nanuma no kera no wo laidola ما غنما fente nafanye kabuma no kera no wo damunoye وما لكنا amma halakilige من قرية dugusila إلا لا bukasuru baba ale bago de be dugunye ذكرى wajulila وما كنا ammake ظالمين ndoni kela wege baga duguma ما تنزلت الشياطين shaytanu majigin goye ne qur'ana وما ينبغي ayre manga shaytanu ye وما يستطيعون uyere utise ikado shaytan nunu معزولون ulu maboledo عن سمع kabo qur'ana ko kuma kala minima ولا تدع إلى عن kana mawere batu kafara laga آخر no e mawere kana batu fen wele kafara alaga no e batu fen were فتكون ni iye batu fen were wele kafara alaga ibila banga ke من المعذبين manya gadale undoy وأنذر أسيرتك ala kelen bede wele ala kelen bede batu iga ko bela jelen ta ka nyisi ala kelen bede ma kana foy faraka nam وأنذر أسيرتك iki faso baga bagali أقربين na e faso surunye واغفر bani hashim جماعك bani muttalib akmana ulasomi kafoko
ne babaliba de bayna yadi azabin alim la zabanye korala min gabo alakira ayu wele unana akon ne ko kele bolo be ni fein ko fe ko la ubidala ko ambi dala saba madel kabo ingalo nola awde kime ko muhammad al-amin akowa kele bolo ko ntinasta ndiko ntino fi awele kunto awele ko minye akuma na islamaya nama islamaya ha la yangata bina abi abigiladi sabati da jigina wadela bara bila bi kando ko yala e mangwele ko were kama nte ibiga kulangu non fajirina awnyana ko were de kera jaja ibiga fuko de ko la harako e che ko ewa tabbalak itora law ayala grandin sallallahu alaihi wasallam awo tabban mi fudi ala fana wo de sagama tabbat yada abi lahabi nam egi kama majigi moye ma min tugrigo kamil liman ajunna ni ifasola moyi kuta ikafu ne mbari lembe kabo fema tamaluna nabu bara nabi ga Allah tan batu minge ne datola de ni sirfi kira silamai mo sidabo gafsani be ngana ma son kira dama mana dina ga erlan so mana tigini kira ce o te marché iga dame te marché ble ay nam tawakkal igi jigida alal aziz masabaga arrahim no hine kirengirna masay masami nabiye tumami ne bijo gata salima ana abi ka yelemaliye sujudi bimba o chema igada Allah ta'ala ale tigitigi ale de men gelay ale de don gelay yala ne ga au kibariyama tatanazzalu shayatin shaytanu bijig mu'minga على من تتنزل الشياطين شيطان بيجي مؤمنونغا تنزل ده تنزل ده هيدا تايني تاو دولا كلمي بي وتكلم أكورو تتنزل مي تكلم تتنزل بيكلا تنزل أكو يلانغا أنيفاوي شيطان بيجي مؤمنونغا غو نيفاوي wala korode iba be de franonga shaitan anzalu shaitan bi jiginde ala kulli afal ngalon tigela babbela jelende kan no jinubu kela bay min gwale kiraye musailamatul kadhabi anotana ani shaitan batula dobe kuma uba kalma chum ay fo min ma ku kanatu nu minu mi yele jinala minu mi yele jinana shaitan bi jigin ulu fanaka shetana jignu ga obi kun fe kuma ke wolu mo bi sharika bi wala nga koma wa kala ma jomi utine ala toy utine mama be jinela qur'ana nesi ni qur'ana sebe qur'ana sebe mana magala ayati ote eriyo abi singa jawro be bisinga saringa bi abi ko mena faade dona la sa qur'ana ani qur'an tita iba don ola ni ala ko qur'ana bi shaytan gen ibsinga don ka fo tiendo bari ni mami nyelena jinala o tine bi ge qur'ana fo do wi kanto ko ni muso bala ni muso bala eni muso be nala ma faroga be bi nyon soro jana mala ni muso bala ta fi muso ka bola ni chetane ni jinatun numbina wesera fo ye kika uboko ne yo boko san saragaw ni yere ka saragaw ni awa kibara do yere fiye fulenu ka saragaw fo nimige ado yere ibe chinin to ma do yere lade terre we kodo fika kola bis awasoro do be sena ibe isomina adola alakira wadi sallallahu alaihi wasallam
ko ngalo be ngalon keme de fo tieni mi ne ku mena me o soro kira kuma na sallallahu minu ku me le sanfe me shaytan no bitende o bo la la mais la tataqayyadi bi sadaqatihim ala sadaqa kañ sadaqa boli kañ as-sadaqatu taqi masari as-su'i ka sadaqa bo abe ma kisi awa gere madu gere ko ni balaw ko sadaqa be ma kisi ka bo ma sadaqa ye ala deli fende abe toro nyoni ka bo ma akbana ne ebi ka sadaqa bo ikana ferege no lutai ibe sadaqa bo sadaqa kañ mais ulu tayin fo cogo no ko tayin ke cogo kanake ya fam kanake u tayin ke cogo na fo cogo la nam yulquna as-sam'a ube meni de kerun wa aktharuhum mana mimme malikawla ubo de kerun kata uka ma yelene umma jina nyemo ma min me mo yele nyemo ba min me mo yele wa fen kerun katorul dem uson jama kadhibun ngalon tigalawdo wa shu'ara ngalon tigalawdo de ko kolongalani ya gosi ko chendo ko kolongalani ere shaitan ere te chefo jango ga barakala shaitan te chefo jango ga barakala aw anyo nyogon jama nya be kera ngalon fana bi debla la kenega kolongalani gelente ko na nyogona chama naam kolongalani ni islama tara kolongalani ta dore kafirera ni sonako shetane de ke ka kirtigelay ikera kafiri aw salama ay ni famle ka fo fenu nyamina nga dugula wala ko do nyamina ni nyonje aw salama nafiu ka wuli nenni tere kuma fo chogodo aw ka wuli ka ta kodoro bamana ka to muyere kafiru de mi qabila nango ami nango mina qabila do to fa bi hakito quoi parce que qabila ti dina quoi dina na qabila ti kene islamaya bamananya ani marakaya ani fulaya te islamaya la bamananya islamay comme marakaya islamay chom comme fulaya islamay chom abel na makka mais anga sigidala ko ñogo mo ya be minum bolo tuma do la anda bi pro to ka qabila do tofo ka soranga la ñinite qabila do la ko sindi fo ka famude wala ka wuli ka se ko ngal tigi numa ko gadu ka la daudi o la da indili haram eledo kal igi ka la da wari min sarade abi fo ki ka wari min sarade ne wari sara ikera kafiri ye fe ngore bunya minti alay apolo mayro de wala kana foy bonya minti alay ala na dungew ika bonya ga dauma ala na ga dina dungew ala na ga dina fembaw ika bonya fenga da uluma wala kana ta taqdisu di wala bonya di fengorema minti alay o may donc evita sara min do ma ku kan ga fen tourner jira program boyoro la kele ka salama labla luwe lu kana kanu sawoge salama yoro la afana may nga na manjogo do salama uba fe ka datu anade on me wuli katuru uma ulu fana bina daka kananga ma sebe do on yere bulo do ma sebe ubina udasi anake barayde salama anga anjogo fana nye kwa ga njogo nya bina kanu dasi bo ne yo dasi ak mana on salama be mun defo ne ote dalue on bolo ka foko ale de yake hal nu na kana mami ngosi salama taare koni ka foko chedo sabu ko ngolani yagosi shariati barake noy wala hali nyen laba électronique minan nu salama ga barake minante aw ni apare ko muso kono mado nam ni kono akono ma yekene ka sharia ka ba don chokomi ka fo konyo gera ka sara kono mado pata do bi da ekoke ni ko yala konyo gera kono ga wala ma ke kono ga bi da ekoke ka laje na so demba ko ne be nende ni eko ya jira ko dembe no
o ti jatire a b'a lajɛ de kɔɲɔ kalo 6 mana dafa ni kalo 6 dafara ka sɔrɔ a ma jigin cɛ den de don a bɛ continuer n'a ka furu ye hali ni a y'a sɔrɔ e ko kɔnɔ tun b'a la baara ti kɛ ni e ko in ka kuma ye voilà alqaadi tɛ hali baara kɛ n'a yɛrɛ ka dɔnni ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka ko la hali alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a delila k'a fɔ a ka sahabaw ye a ko ni aw nana ne ma ni kiri min ye a mana kuma fɔ cogo min don nɛn ka di i bɛ sɔrɔ don nɛn ka di ka tɛmɛ dɔ kan a mana fɔ cogo min ne bɛ baara kɛ n'o de ye dɛ voilà ne tɛ baara kɛ ni cogo wɛrɛ ye n'o tɛ dɛ ni maa min ni ne ye kiri tigɛ ka siɲɛ d'i ma ka sɔrɔ nkalon dɔ b'i bolo ni ala cɛ n ye tasuma de ta k'a d'i ma dɛ k'a fɔ alakira yɛrɛ y'a di ne ma alakira yɛrɛ y'a daga n ye alqaadi ka kiri bɛ mankan de ban n'o tɛ a tɛ tiɲɛ kɛ nkalon ye dɛ a tɛ nkalon fana kɛ tiɲɛ ye alqaadi ka kiri a bɛ mankan de ban nka kɔrɔ tɛ ko a bɛ tiɲɛ kɛ nkalon ye a bɛ nkalon kɛ tiɲɛ ye tiɲɛ ye tiɲɛ ye alqaadi kirila ka tiɲɛ d'a tigi ma alqaadi ma kiri ka tiɲɛ d'a tigi ma tiɲɛ kɔni tiɲɛ ye nkalon fana ye nkalon ye alqaadi ye nkalon de nkalontigi ma a ma nkalon d'a ma nkalon ye nkalon de ni nkalon b'i bolo kiri kɔfɛ ani kiri ɲɛ nkalon ye nkalon de ala fan fɛ kɔni mɛ adamadenw fan fɛ sa alqaadi kirila ka d'a i b'a to a bolo a ko to bɛ yan ni ala cɛ hali ni a y'a sɔrɔ alqaadi ye ala kira yɛrɛ de ye sallallahu alaihi wasallam voilà naam ya salam jama ye ayi kɔmɔ ninnu ka saraka a y'u to yen n'u ko san saraka ye nin ye ko kana sɛgɛ ci a la yɛrɛ kana bɔ dɛ n'u y'a nɛgɛ ko a ka ŋɔmi bɔ a kana foyi bɔ u b'aw bila ŋɔmi saraka bɔ ninnu ni fɛn ninnu na aw bɛɛ y'u yɛrɛ ka intérêt de ye ya ye wa u b'a kɛ komi aw bɛ ka saraka bɔ aw yɛrɛ la kana saraka foyi bɔ ni saraka min se yɛrɛ min ye dɔ min dɔrɔn an tɛ ka saraka kɔni kɔn parce que saraka ka ɲi saraka ti boli ka ɲi ala ko ala o de don a banna naam bisimilayi dɔnkilidalaw filibanto de bɛ tugu olu ko u ka dɔnkiliw la kɔni u bɛ kuma n'a ye ni dɔnkilidala ye dɔnkili min da ka maa min nɛni dɔrɔn o ni ne ka kan ne ni man kan yaalakɛlaw bɛ wuli ka yaala n'o ye ka sin ka dugu cɛ n'a ye fan bɛɛ ni dɔnkili diyara dɔrɔn a banna dɔnkili bɛ ka min fɔ o kɔrɔ tɛ lajɛ bilen don dɔ la namidu delila ka pɔrɔtɔni ni a ye dɔnkilidala dɔw ye faama nɛni mais o y'a nɛni kuma kɔrɔma de yali dɔnkilidalaw b'o kɛ o bɛ i ka nɛni don i ka tannu kɔnɔ n'i m'a faamuya a bɛ k'e kɔnɔ ko tannu don mais a bɛ nɛni awɔ olu kɛlen ka o kɛ faama sɔmina faama ko dɔnkilidala ninnu ma k'u ka taa a ka baarakɛla in fɛ ko a ka cadeau d'u ma faama tun b'o kɛ waati dɔ la u bɛ lettre sɛbɛn ka d'i ma taa di karisa ma k'a ka cadeau d'i ma mais a y'a sɛbɛn dɔnkilidala ninnu ka lettre kɔnɔ ko ni u sera i ma kana fɛn dɔ kɛ i b'u faga i b'u bɛɛ faga o taatɔ la o ni dɔw bɛnna dumuni ko ka d'o ye o ye maa natabanti ye o faral'u kan u taara ka taa masakɛ ka baarakɛla yɔrɔ la a ye lettre bɔn a ko bɔn k'a ye datugu i datugu a ko min bɛ lettre kɔnɔ ko yɛrɛ b'a dɔn a ko komi an ye masakɛ tanu ko an yɛrɛ kɔni ɲɛna min b'a kɔnɔ a bɛna saraba de d'a ma a ko k'o t'a kɔnɔ dɛ a ko de ko a mɔgɔ hakɛ min nana ko ne ka o kan tigɛ u sigira ka ɲɔgɔn lajɛ bon a ko ni jɔnni ye karisa ye o tɔgɔ jɔnni ye karisa ye o tɔgɔ fɔ tɔgɔ bɛ fɔra ka ban min tugur'u kɔ o tɔgɔ ma yɛlɛ a ko mɛna e tɔgɔ ma yɛlɛ e ta ye jumɛn ye a ko ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne ma wele dɛ ne faral'u kan de ne ɲɛna a bɛna sɔnnifɛnba dumuni ba de d'u ma ne fana nana o dumuni de nɔfɛ dɛ
a ko kuma na ko an b'i faga ka faro ko a ko ayi a ko yɛlɛ ma kuranɛ kalan wa wa shu'araw a y'a kɛ yattabi'u de i mi yatibaw yati bi takhfif naam kalansiraw ka ca de yan joni y'a kalante yattabi'u joni y'a kalante يتبعوهم الغاوون يتبعوهم الغاوون جن عيسى بن عامر نعم عيسى بن عامر قال لك يتبعوهم الغاوون أن يتبعوهم الغاوون أكو الشعراء يتبعوهم الغاوون ko dongil dalaw naloma bubatu ako ne nalma do doron tuguran nungo ya tuwe nam alam tara yala ema donwa annahum ko dongil dalaw yahimuna ubi don fi kulli wadin kuma folon bela jelena wa annahum kuma folon be kuma modeli be dongil dalaw bafo kuma modeli be wa annahum ani dongil dalaw yaquluna ma be femfo la yafaluna nutuba be ngalon tigi illa alladhina ngalon fi ubatigi wala dongili fen ala ko seledo kada ni yoron nunka ka femfo min manga fo awa ka fentanu ka se ka teme hakika walma ka fentanu min manga ton be ke dongilla dongil ni foli fana ka foli fem faraka babu do kono simani awuna lam ni kelaw be faroga lam misi lam awuna awuna mo be dongilita katana ka sori ma sigi kala o be no lo ma de dongil ma mi ganga ton mi ganga dongil mi gang be ladam gono i gango dita e dongil mi teladam gono mangota ni o kedro kera filibanti nam illa alladhina fama minhum nalu liman yara lin bara kamini dongil dalawla wa zakarullah nuya ala kofo ka chaya nuyu ka hakew mina kafiru lanin kafiru naniye fente menengo ni kafiru yu ntonyo maubina don min yendo ninge kamin dongil dalaw nu tanana yelama yoromi yanqalibuna nu yelama yenno na yaranga sita suratu naml fulo amatla dongil dalaw na mi doni fulu ka kola ko illa alladhina amanu wa amilus salihat sabab nuzulha Ka'ab bin Malik alayhi wa sallam sallallahu alaihi wasallam ko ye fendo jigi dongilla ala kala sallallahu ako ninganda umadi limana jombe jihadi ke nakam pamuriye ana ninku ngalla ni masay ni nimbo bolo aw bi ku keru ni maminye abi ko mena abi ku keru ni bien de aywa nam oyo jigini ke dongili la oyo qur'ana jigi fi zam shir dongili la ko silla na dungiw nam dongil dala nyumang olube Hassan ibn Sabiti olu doye Abdullah ibn Rawata kunyo doye Ka'b ibn Malik kunyo doye anolu tana adan ko dongili la ko silembala nam ode mo gata ni mala yajuz maduhu ewa ame salamu ala somini yorola ko ambido munyere la sijo ko bida do sijo la bi munyere ka dongulu billahi yoromi bon do bi singa ta daba kama kata dungi da kabana la ka foli fenyere vanga bon dongile wala akana kede production aga ukana wala ukana to silamaya ka ukana silamaya ka yimazi chiangwa udo silamaya ka yimazi wala zigi kwambe zigri dalaw ere uka wa zigri ere wa becha ukera santeru ere de or ketu dunu bawni fengo bo de ke ka atlasa obe dongi dala banu yere ka dongili modifier san
ka zikiru kanw kɛ a la bon olu tɛ silamɛya ka image n'u b'u ka ɲɛnajɛ kɛ u k'o jɛya siɲɛ kelen mais diinɛ kɔni ayi diinɛ ka baara kɛ fɛn ye ayiwa tɛmɛ n'a ye وهو مدح من لا يجوز مدحه ka mɔgɔ tanu min ka tanu ti bɛn وذم من لا يجوز ذمه ani ka maa lagosi min ka lagosili ti bɛn وعليه تتدرج الآية الأولى a ko aya fɔlɔ in bɛ facari o de kan وقوله عليه السلام ani alakira kuma a kisi b'a ma لأن يتملع جوف أحدكم aw dɔ la kelen kan gɔnna ka fa كيها ودما ne ni joli la خير له o ka fisa a ma من أن يمتلئ شعرا ka tɛmɛ a ka fa dɔnkili la ومنه ممدوه a ko tanunen bɛ dɔnkili la dɔ bɛ yen o tanunen don وهو مدح من يجوز مدحه o de ye ka mɔgɔ tanu min ka tanuni bɛ bɛn والذم من يجوز ani ذمه maa ka maa lagosi maa min ka lagosili bɛ bɛn وعليه تتدرج الآية الثانية aya filanan in bɛ bɔ o de kan وقوله صلى الله ani عليه alakira وسلم kuma ne ma ni kisi b'a ma إن من الشعر لحكمة naam إن من الشعر a ko لحكمة kodɔn bɛ wuli dɔnkili la alakira yɛrɛ ko ne kun tɛ dɔnkili dala ye dɛ ayi wa ma alamna shira wa ma yanbaghi lahu alakira yɛrɛ kun tɛ dɔnkili dala ye nka dɔnkili dalaw kun b'a bolo u kun bɛ yunafiuna u kun bɛ dɛmɛ kɛ ka bɔ a ma ka jugu ɲɔni ka bɔ a ma naam وقال الشعبي shabi kɔ كان أبو بكر يقول شعر a ko abubakari kun bɛ dɔnkili fɔ وكان عمر يقول شعر umar bin khattabi kun bɛ dɔnkili fɔ وكان عثمان يقول شعر usman bin affan kun bɛ dɔnkili da وكان علي أشعر ali ibn abi talib kun bɛ dɔnkili dɔn ka tɛmɛ nin tɔw bɛɛ lajɛlen kan nahjul balagati n'i y'o lajɛ i b'a sɔrɔ aliyu ka dɔnkili caman b'a kɔnɔ aliyu ka kuma faralen ɲɔgɔn kan ko nahjul balagha naam وروي ka عن kodɔn ابن kuma عباس caman faralen bɛ ɲɔgɔn kan o la hali n'a sɔrɔ a dɔw sabatilen tɛ naam وروي عن ابن عباس u ye lakalili kɛ abu bin abbas ma أنه كان ينشد الشعر في ko المسجد ko ale kun bɛ dɔnkili da ويستنشده a bɛ dɔnkili dali ɲini fana koyi a yɛrɛ b'a da a bɛ tila k'a fɔ ko mɔgɔw ka dɔnkili da a ye فروي أنه دعا عمر بن أبي ربيعة المخزومي a ye o wele dɔn dɔ فاستنشده a كثيرا ye kasira don dɔnkili ɲini o fɛ فأنشده إياها a ye dɔnkili in fɔ a ye وهي قريب من 90 a ka بيتا surun bayiti 90 la ثم إن ابن عباس a ka sɛgɛn bin abbas أعاد القصيدة a جميعها seginna kasira bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ وكان حفظها من Ale- مرة واحدة a y'a bɛɛ durusi ni kasira jamanjanba in a y'a bɛɛ durusi lamɛnni ko kelen Allah nin ye kabako ye koyi kasira durusili ka gɛlɛn cogo min a sigira k'a lamɛn siɲɛ kelen a tilalen a seginna a kan ninnu hakili kun ka bon dɛ ka segin a kan k'a tugu-tugu ɲɔgɔn na fo ka na se bayiti 90 ma n'o y'anw ye an bɛ tile caman kɛ ko durusi dɛ naam وروي أنه عليه السلام قال يوم كريزة لحسان o y'a lakali k'a fɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam a ko Kureyza dɔn Hasan ibn Sabit ma أهج المشركين filankafu o kuma jugu فإن جبريل معك i k'a dɔn ko Jibrilu bi fara i kan وكان يدعو له منبرا في a tun bɛ المسجد minbari da a ye misiri kɔnɔ يقوم عليه قائما naam a bi jɔ a kan يفاخر عن رسول الله صلى الله نعم. عليه وسلم وينافه naam يفاخر عن الرسول الله a bɛ صلى الله عليه وسلم ɲɔni kɛ ka bɔ alakira ma sallallahu alaihi wasallam وينافه a bɛ lapasali kɛ fana ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم naam ويقول رسول الله alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam إن الله يعيد حسان بالروح القدس ko ala bɛ Hasanu ibn Sabit dɛmɛ ni sɛnɛ nin ye ما نافها أو فآخر عن الرسول k'a الله to صلى a الله bɛ عليه وسلم ka ɲɔni kɛ walima a bɛ ka fahara a bɛ ka waso ɲɔgɔnya ka bɔ alakira ma sallallahu alaihi wasallam روي عن عائشة رضي الله عنها naam أن الرسول الله صلى ya الله min عليه ashira lama janna ka ban ka bɔ قال alakira sallallahu alaihi wasallam
اهجوا قريشا ala kira ko Hassan ibn Sabit ma ko Quraysh ka ku kuma jugu فإنه أشد عليها من رشق النبي ko o kuma jugu ne dongili ye u ka gele u kan ka tɛmɛ hali bien sogoli kan فأرسل ابن رواحة فقال a y'a buna lawata ye a ko اهجهم فهاجعهم فلم يرضى a ko u jaabi awa ni u ka wa kuma ye o y'u jaabi nga o ma mun bɔ وأرسل قعب بن مالك a ye Kaabu ni Malik ci ثم أرسل إلى حسان بن ثابت kɔfɛ a ci bila ka taa Hassan ibn Sabit ma ولما دخل عليه tuma min ni حسان قال Hassan donna a kan قد آن لكن a ko a tuma sera sere أن ترسلوا إلى هذه الأسود الضارب بذنبه a ka ci bila ka tɔrɔ ni ma min bɛ gosili kɛ n'a ku ye ثم أدلع بلسانه o kɔfɛ a y'a ninku lamaga فجعل يحركه a kɛra a b'a lamaga فقال a ko والذي بعثك بالحق n ka lani masa ye min y'i ci ni tiɲɛ لا فرينهم بلساني walahi n b'u kɛlɛ ni ninku ye فري العظيم ko n b'u tigɛ komi n'a fɔ maa bɛ golo tigɛ cogo min sogo boso cogo min فقال النبي صلى الله ala عليه kɛra ko وسلم sallam لا تعجل kana kɔrɔdɔn فإن أبا بكر i k'a dɔn Abubakar Siddiqi بأنسابها ale bɛ danbew dɔn kosɛbɛ danbe fana dɔnni ka ɲi Abubakar Siddiqi bɛ danbew dɔn sew ma fɔlɔ o ka danbe f'i ye وإن لي فيهم نصبا i k'a dɔn danbe bɛ ne la u la حتى يخلص لك i ka نصبي nenni kɔnɔna na walima i ka kuma a kɔnɔna na a kana i kana taa maga ne la فأتاه حسان بن naam فأتاه حسان Hassan nana Abubakar ma ثم رجع o kɔfɛ a seginna فقال a ko والذي n ka lani masa ye n'a ye ci ni tiɲɛ nabi ɲuman ye لأصلنك منهم والله كما مي سما تسل كبو شلا. الشعرة من العجين komi i bɛ sikisɛ sama ka bɔ ɲɔmugu la cogo min قالت عائشة Aishatu ko فسمعت الرسول ne y'a mɛn Alakira sallam a b'a fɔ Hassan ma لحسان إن Ala الله b'i dɛmɛ يؤيدك بروح ni القدس. soniya nin ye لا يزال يؤيدك Ala ti wuli a b'i dɛmɛ ما ka i نافحت to ka عن dɛmɛ in kɛ ka bɔ رسوله. Alakira sallam قالت Ako, وسمعت الرسول ne y'a mɛn الله Alakira صلى الله sallam عليه وسلم يقول naam Alakira b'a fɔ هاجوهم حسان Hassan y'u jaabi فشفي a y'an وشفى kɛnɛya a y'a mɔnɛ bɔ فقال حسان naam هجوت محمدا فعجبت عنه وإن الله في ذاك الجزاء هجوت محمدا برا تقيا رسول الله شيمته الوفاء فإن أبي ووالدتي وعرضي لإرض محمد منكم وقاء نعم سكلت بنيتي إن لم ترها تثير الناقع وموعدها كداو ينازعنا لعنة مسعدات على أكتافها اللسل الزماء تظل جيادنا متماطرات تلطمهن بالخمر النساء فإن أرادتم عنا اعتمرنا وكان الفاتح وانكشف الغطاء وإلا فاصبروا لضراب يومي يعز الله فيه من يشاء وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق ليس به خفاء وقال الله قد سيرت جندا هم الأنصار أردتها اللقاء تلاقي كل يوم من معدي سباب أو قتال أو هجاء فمن يهجو رسول الله منكم ويمدو وينصره سواء وجبريل رسول الله فينا وروح القدس ليس له خفاء نعم متمطرة بالا ويكو بما وبولو بما ويا سان بن ثابت كدونغلي أبو بكر الصديق عليه دونغلي دا عليه رفنا أكاد دونغلي كنغا تشادوني نعم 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 أقول لي لنا على كذا كودوندو على كذا كو
yala umayyata ka dongili dɔ bɛ e bolo wa naam ne ko hɔn a ko hɔn ne y'a dongili bayti a ko dɔ fara kan ne filɛ ka dɔ wɛrɛ fɔ bayti dɔ la a ko hɔn fo ne labanna ka dongili naam bayti joli ka mi ata bayti kɛmɛ naam Abubakar Siddiq ka dongili dɔ bɛ yan nɔ أمن طيف سلمى بالبطيه الدمائث أرقت وأمر في العشيرات هادس ترى من أي فرقة لا يصدها عن الكفر تذكير ولا بعث باعث رسول أعطاهم صادق فتكذبوا عليه وقالوا لست فينا بماكسي ولما دعوناهم إلى الحق أدبروا وهروا هرير المجهرات اللواهث فكم قد مثلنا فيهم بقرابة وترك التقى شيء لهم غير كارث فإن يرجعوا عن كفرهم وعقوقهم فما طيبات الهل مثل الخبائث وإن يركبوا طغيانهم وضلالهم فليس عذاب الله عنهم بلاعث ونحن ناس من زعابات غالبي لنا العز منها في الفروع اللثائث فأولى برب الراقصات عشية هراجيج تخري في صريح الرثائث كعدم ذماء هول مكة أكف يرنا هيار البير ذات النبائث عليه دونجل دايفكتا باتشا مفو عمر بن الخطاب فنجا دونجل بيان نعم توعدني كعب ثلاثا يعدها ولا شك أن القول ما قاله كعب وما بي خوف الموت إني لميت ولكن خوف الذنب اتباعه الذنب عمر بن الخطاب قال دونجل نعم هكذا عثمان بن عفان ألف نجا دونجل بيان غنى النفس يغني النفس حتى يكفها وعن عدها حتى يضر بها الفخر علي بن أبي طالب علي دونجل نعم ولما رأيت الخيل تذهب بالقنا نواصيها همر النهور الدوام وأعراض النقل في السماء كأنه أجاجات دجن ملبس بقطام ونادى ابن هند في الكلاء وهم يري وكندات في لخمي وهي جزامي نعم هزف الدربي بار طويل نعم سلام من انت يا بيت بار طويل الله ngame ko dongulu ka cha sahaba ko dongulu ka cha kusme abbas ko dongulu be non we don do abela jelena bismillah do e wala leki kabo sewu kabo ku yo nyini misoro kabo mo da soro mo mi ibda soro abisalama ya nyedo aba fe ka tubi bo na tubira ire babe nyawa wala ma foki abita tu ke mo do fe ko be ka leme 600 ko ne ba fe ka tubi e ka se karamo ma ka salama nyefi o de kan ala be salama nyefi be tubi ngani ma se muhammadun la ilaha illa allah muhammadur rasulullah akorode la ilaha illa allah foiti batu ne alate batu foiti di foi mane alate muhammadur rasulullah muhammad ya kashide isnangi ni siala koma saliu yatu saliu don so salama barawu don ibege salama ayerba bedo aw salama bo jon duskun ni ini ala de ci
wadanya be silamaya la ubudiyatun fikriyatun wa ubudiyatun jawarihiyya silamaya ni fila dɔrɔn ubudiyatul fikri wa ubudiyatul jawari darke wari amatire amatire kama wari ubudiyatul fikri wa ubudiyatul jawari ne o sabadera mɔgɔ min dusukun bana fikiri de b'a to ni jawaru bɛ kɛ jɔn ala ye i yɛrɛ ka kɛ jɔn ala ye ni hakilila ye ani ka kɛ jɔn ala ye i sufɛnw fan fɛ maana i bɛ tɛ sujudi bi fɔ ye ni ala o ye sufɛn fanfɛla ye dusukun fanfɛla i ka ala minɛ i ma ye tile kelen bɛɛ naam maa bi kɛ silamɛ ye ka sɔrɔ i ma taa minɛ mɔgɔ bolo kuma lasurunyana kuma bakuruma fɔlen y'o de ye n'a y'a sɔrɔ i b'a ɲɛdɔn kɔni n'a sabatiri ala ka kɛlɛbandenya sabatiri bolo fana ko a b'a ɲɛdɔn